Kuluba bi k'a dɔn k'a fɔ mun bɛnna novembre tile 23 ma san 2023 bolodi ɲɛmaa hukumu kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma ko ɲɔgɔn kunbɛn mun bɛ mɛn ka langali jamana min bɛ tali kɛ anw ka jamana président la transition n'o bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta la ale ye a yɛrɛ ka président ɲɔgɔn n'o bɛ tali kɛ Niger président la o nana tile taama la Maliba kɔnɔ a y'a bisimila bi Bamakɔ faaba kɔnɔna la. Président la transition colonel Assimi Goïta k'i b'a ye k'a fɔ a ye bonya sɔrɔ bi mun bɛ tali kɛ bi alamisa la n'o bɛnna kɛrɛn la novembre o tile 23 ma san 2023 aéroport international de Bamako la n'a fɔ ma ko aéroport international président Modibo Keïta Bamako Senu bɛɛ k'a fɔ a président ɲɔgɔn n'a fɔ ma ko homologue Niger président n'o bɛ tali kɛ général de brigade Abdourahmane Tiani président du conseil national pour la sauvegarde de la patrie CNSP o ɲɛma don o nana tile visite la anw ka jamana kɔnɔ kana bɔ ɲɔgɔnya kɛ anw ka jamana la cogo minnu la i b'a ye k'a fɔ Mali ani Niger jamana o ka bolodi ɲɔgɔn hukumu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la ni jamana ba fila in na mun bɛ tali kɛ a fɔ ma ko cadre de l'alliance des états du Sahel la AES o ɲɛkun kelenna fɔ ka taa se ani bolodi ɲɔgɔn anw ka jamana ani jamana ba ni ɲɔgɔn cɛ. Ni wulikajɔ mun filɛ k'i b'a ye k'a fɔ a mɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye mun bɛ tali kɛ général Tiani yɛrɛ la ale ka bɔ a ka dugukolo kan ka voyage kɛ ka taa jamana wɛrɛ la nin bɛna kɛ a siɲɛ gale ye kabi a yɔrɔ a kɛla jamana ɲɛmaa ye kabi kalo san 2023 kunnafoni la k'i b'a ye k'a fɔ kabi ni général ba in n'o bɛ tali kɛ général Tiani la Niger président a jigila Mali aéroport la a bisimila la ni nisɔndiya caman ye jamana ɲɛmaa fɛ n'o tali kɛ colonel Assimi Goïta la k'a fɔ mun bɛ tali kɛ nin wulikajɔ in na nin jamana ɲɛmaa ba fila u ye foliw kɛ ka sɔrɔ ka taga mun bɛ tali kɛ aéroport yɛrɛ la salon dake mun bɛ o ye sigi ka foliw kɛ ka sɔrɔ ka bɔ yen nɔ k'e kunda mun bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa ba colonel Assimi Goïta ale ka Dakar la n'o tali kɛ palais de Kuluba la k'a fɔ ko lajɛ hukumu kɔnɔna la baara minnu tun bolodalen bɛ a don kofɔlen in kama k'i b'a ye k'a fɔ n'a bɛ fɔ ma ko journée diplomatique sigi ka kuma n'o kɛla tête à tête ye wa i kelen kelen ka se ka hakilinaw fɔlen fɔlɔ o kɛla jamana ɲɛmaa fila ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ hakilin fɔlen fɔlɔ olu fana kɛla délégation ba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ tali kɛ Niger jamana ɲɛmaa ani délégation mun nana ani jamana ɲɛmaa tali kɛ colonel Assimi Goïta la ani a ka délégation minnu fana tun bɛ anw ka jamana ba in kɔnɔ bi don in kama ni kumaɲɔgɔnya minnu filɛ n'o kɛla n'o bɛ tali kɛ ka se ka bisimilaliw boloda k'i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ in kan mun bɛ tali kɛ an ka gouvernement ministre maa caman tun bɛ a kɛnɛ kɔni kan ka taa se kɛnɛ la an ka conseil national de transition CNT o ɲɛmaa ka taa se ministre des affaires étrangères de la coopération internationale o fana tun bɛ yen nɔ ani fɔ ka taa se Niger u ka communauté maa minnu bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ olu ka maaba caman fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ kan ka taa se u ka a fɔ ma ko u ka corps diplomatique ni i b'a ye k'a fɔ ne bɛ kuma u ka ambassadeur a n'a ɲɔgɔnna maa minnu bɛ n'u bɛ Niger kunka ko fɔ Mali dugukolo kan o caman tun bɛ kɛnɛ in kan général Tiani i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ k'i b'a ye k'a fɔ a kelen mana hakilijigila a yɛrɛ ka taa se maa 20 bɔɲɔgɔnko i b'a ye k'a fɔ olu de tun kelen b'a a kɔ ka na nin kɛnɛba in kan n'o bɛ tali kɛ Mali dugukolo la kunnafoni la k'i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ ka maa minnu nana kɔ ministre 5 b'o la minnu n'i y'a ta k'a lajɛ affaires étrangères ani coopération wa i b'a ye k'a fɔ o ministre tun bɛ a la ka taa se a bɛ fɔ ma ko u ka ministre d'état ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ défense ma général Salifou Mori ale fana tun bɛ a la fɔ ka taa se délégation ba caman wɛrɛ minnu farala a kan ka na ni tile kelen bɔɲɔgɔnya kɛ Maliba kɔnɔna la Bamakɔ faaba kɔnɔna la